M7 jabarani filɛbaw ka sɔgɔ radio emergency la bi kɔnɔntɔn ani kelen tomi buruburu duuru fiɲɛ suru kunnafoni bulon nin ye a dayɛlɛlen aw ye bamanankan na an bɛ aw fo aw ni su sani an ka don kunnafoni kɔnɔ min ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛ o da aw tulo kan fɔlɔ. Misiri tabaw ka kunnafoni soba min bɛ ni o ye DIRPA ye u ye hakili falen kɛ ni kunnafonidilaw ye bi janvier kalo tile 17 u jabala la min ye wolomasiri tabaw ye k'u bɛ ka se sɔrɔ bamajiw kan. Février kalo tile 17 ale ye don ye min bɛ ɲɛnamaya kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ ni bunahadamadenw ka hakɛ ko ye o kadira kɔnɔna na min ye observatoire citoyen contre l'impunité et pour la redevabilité olu ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ni Union européenne tiwindi fo ka taa se Amnesty International ma ni ka jɛ ka nin don kofɔli ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. Nɛgɛjuru sira kunnafoni lafasa tɔn olu kɔni ye hakili falen kɛ ni kunnafonidilaw ye bi alamisa février kalo tile 17 sanba 2022 min kɔnɔna na u ye a jira k'u bɛna taa baarabilancari la ntɛnɛn nata février kalo tile 21 ni ka taa kuncɛ février kalo tile 25 la a bɛna o kunnafoni walawalalen sɔrɔ sɔɔni. Ina fo nyanya fo onyena tuga minna mido kunnafoni na ni wati na ni ka awala aw ye minye munumunu salo koni kera kulu dɔw fɛ buguni dugu kɔnɔna na min kɔnɔna na u kun bɛ ka jira ko min ye forojɔrɔ fanga ye ko u bɛ a kɔ wa min ye welewele da ye k'u b'o o kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma tuga min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ ka forojɔrɔ fanga ka kɔkɔrɔma don an ka jɛ an ka Umaru Koyita a ka ja ninnu lajɛ. Munumunu salokɛla ninnu ani taamakɛla ninnu olu selen kɔfɛ Buguni u kɔni ye sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o kɔni kɛ o min kɔnɔna na u ye dumuni kɛ walasa ka se ka fanga ale ni farikolo lafiya k'o sɔrɔ ni voyage jan in kɔfɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u munumununa dugu kɔnɔ ni ka tɛmɛ kin damadɔw fɛ o min kɔfɛ u taara foli ɲɛsi Buguni maire kɔrɔ ma n'o ye Alhaji Yaya Togola ye ale min y'a yira ko nin wale in ye ko ɲuman ye. Ni bɛ aw fo k'aw karama ka barika da kɛ aw ye ni yaala nin ka ye n'aw ma yaala ka mɔgɔkɔrɔbaw yɔrɔ ɲini n'aw ma yaala ka jamanadenw k'u yɔrɔ ɲini u bɛ yɔrɔ ka taa mɔgɔw ɲininka ayiwa mɔgɔ tɛ se ka kuma fila fɔ a fɔlɔ kɔni ye fɛn min ye degun de tun bɛ jamana kɔnɔ o de nana ni nin bɛɛ ye n'o dun kɛra mɔgɔw ka sigi yɔrɔ kelen na u ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔw ka kuma ɲɔgɔn ye mɛ u ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye an jigi de ye transition ye an jigi de don n'an y'a bila a ka bi an bɛɛ de bɛ bi ɲɔgɔn fɛ dɛ nka n'an y'an bolo kɔrɔ t'a ma a bɛ taa sira minnu fɛ an bɛ ɲɔgɔn na tilen de mi ko dɔn bɛ i ko bɛɛ dɔn tɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen munumunu salokɛla ninnu n'o ye caravaniers ye olu kɔni taara Buguni balontan terrain dɔ bɛ yen min ɲɛsilen don u ka dɔgɔtɔrɔsoba ma a bɛ fɔ min ma ko centre de santé de référence de Buguni walasa k'u jɔ yen ka se ka mɔgɔw wele halisa ka bɔ ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsi furancɛ fanga o kɔni ma o la sa ɲininkaliw kɔnɔna na Bugunika dɔw y'a jira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ min kɔni ye bɛngali walew ye min bɛ taa bamaciw fɛ o kɔni faamana ka kɛ u ka kin kɔnɔ kabini furancɛ fanga kɔni nana. Bazala bi kɔni alhamdulilayi jamana bɛ yɔrɔ min na bi vraiment an nisɔndiyalen don transition mɔgɔ ninnu an bɛ se k'u fo k'u waleɲuman dɔn surtout an ka kɔrɔnfɛla vraiment lafiya bɛ ka don an ka mɔgɔw fɛ hali n'o yɛrɛ tɛ an Bugunika ninnu vraiment ni waati jan tun tɛ kɛ se ka kɛ ko an ma dégâts dɔ mɛn an fɛ ko vagabond ma tiɲɛni dɔ k'an fɛ yan bon alhamdulilayi aujourd'hui ça va. A ye union sacrée kɛ faisons l'union sacrée. Dieu Koko, il était héré sur Nima Geleya. Et Dieu merci, jusqu'à la date d'aujourd'hui, Ama Geleya sur le front. Grâce aux efforts, différents efforts que nos autorités sont en train de fournir. Ni a pas avec l'élection que aïe dodou. Ni a pas avec l'élection que aïe dodou. Kaola donia kafo. Ni munumunu saran hukumu konana. Wuli kajo wɛrɛw bɛna kɛ ka taa Kati o min bɛ Kulukɔrɔ region.
hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye ni ka a walawala i n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba fɔlɔ la min ye an ka wolomasiri tabaw ka kunnafoni di soba ye ni o ye diripa ye olu ye hakili falen kɛ ni kunnafoni dilaw ye bi février kalo tile 17 sanba 2022 u jabala la min kɔnɔna na u ye a jira ko min ye wolomasiri tabaw ye k'u bɛ ka sebaya sɔrɔ kosɛbɛ bamanciw kan an ka jɛ an ka nin ja ninnu filɛ. Mali laganako kan nin kalo laban tɛmɛnen na min ye Mali wolomasiri tabaw ye u kɛnbɛ ka wuli k'u jɔ ni ka se sɔrɔ bamanciw kan ni u ka kɛlɛbolo labɛnnen min bɛ wele ko Mali ko ale ni kɛlɛtigi. Bon, faamaw ye se sɔrɔ juguw kan c'est vrai bɛɛ b'a kuma fɔ bɛɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka concrétiser effectivement sur le terrain mais mɔgɔw t'a faamu a nana cogo di. C'est vrai que kuma tɛmɛlen ninnu na a bɛ fɔ kuma bɛɛ de ko terroriste nana an ka camp dɔ attaquer terroriste ye mɔgɔ 20 faga mɔgɔ 30 faga bon sɔrɔdasiw bolila mais pourquoi o tɛ kɛ bi a tɛ kɛ bi parce que ɲɛmɔgɔw ye baara dɔw de bila sen kan a baara fɔlɔ pour que e ni ka kɔmɔgɔw ka ɲɔgɔn ka kan fɔ pour que i ka kɔmɔgɔw ka tugu kɔ il faut que i k'u i dɔ de ye. Donc o de y'a to bibi in na a bɛ fɔ ɲɛmɔgɔ minnu nana u ko ɲɛmɔgɔbaw fitinin minnu bɛ yen a kɛla fitinin o a kɛla cɛmancɛla o a kɛla ɲɛmɔgɔba ye il faut que an ka gɛrɛ an ka dugumamɔgɔw la an k'u kan dɔ ye an k'u ka kungo k'an kungo ye an k'u ka problèmew ta ka kɛ an ta ye an ka da n'u ye an ka wuli n'u ye an ka dumuni kɛ fɛn fɛn kɛ. O ye fɛn fɔlɔ ye mun b'a kɛ an bɛ ka monter en puissance filanan ye mun ye autorités u ye bibi na n'i y'a lajɛ ni kalo damadama in na peut-être san 1 san 2 autorités ye mun kɛ bi u ka faamaw ye peut-être que a bɛ san 30 bɔ a ma deli ka kɛ san 30 sanu faralen ɲɔgɔn kan a ma kɛ o sɔrɔla mun fɛ fɔlɔ la n'u tun bɛ taa minɛ a bɛ fɔ cogo min na seconde main ou bien minɛn minnu utiliser la mais bibi in na u bɛ taa minɛn kuraw de san ka na donc o bɛɛ b'a kɛ dugumamɔgɔw u bɛ danaya ta ka da u yɛrɛ kan a bɛ kɛ dugumamɔgɔw u bɛ vraiment u bɛ moral ba sɔrɔ ka taa kɛlɛ kɛ sabanan an b'a fɔ ka sɔrɔdasiw ka baarakɛyɔrɔ sɔrɔdasiw ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ donc u ka se ka niveau ɲɛnama sɔrɔ n'i y'o ye i taara Sikaso i taara Gao k'a kɛ Mopti ye an ni chef d'état-major bɔra Nara o don na u ye yɔrɔ kuraw jɔ bureau kuraw jɔla soldaw bɛ da yɔrɔ min na o jɔla sous-officiers bɛ da yɔrɔ min o jɔla donc n'i ye Mopti ta par exemple n'i ye Mopti ta an ka sɔrɔdasiw fɛn fɛn bɛ taa Menaka fɛn fɛn bɛ taa Gao fɛn fɛn bɛ taa Borem Kidal ou bien Tombouctou olu bɛɛ bɛ tɛmɛ Sévaré de fɛ fɔlɔfɔlɔ la ni tun taara Sévaré i tun bɛ an ka sɔrɔdasiw dalen de yiriw kɔrɔ u dalen bɛ angariw kɔrɔ u dalen bɛ fiɲɛ la peut-être que ni san nana dɔw yɛrɛ tɛ don yɔrɔ sɔrɔ mais bibi in na n'i taara sobaw de jɔla sɔrɔdasiw ye i kɛla fasa n'i nana i b'i kundogo yɔrɔ sɔrɔ i b'i kundon yɔrɔ sɔrɔ i bɛ si ka ɲɛ i bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ voilà donc o bɛɛ b'a kɛ an ka faamaw u bɛ courage sɔrɔ u bɛ fanga sɔrɔ ka u bɛ bilala baara mun na u k'a kɛ ka ɲɛ. K'aw ladɔnniya bingani wale min tun bɛ kɛ bamanciw fɛ ani ɲɔgɔn kɛlɛ min tun bɛ kɛ an ka jamana camancɛ bolo fɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi o b'a ka nɔgɔya ni ka sababuya kɛ an ka wolomasiri tabaw u ka wuli ka jɔ ani u ka cɛsiri ye. An bɛ taa ni kunnafoni bakuruba filanan ye min ye février kalo tile 17 ye ale ye don ye min bɛ ɲɛnamaya kosɛbɛ bunahadamadenw ka hakɛ ko la o kadira kɔnɔna na min ye observatoire citoyen contre l'impunité et pour la redevabilité ale ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ni union européenne tiwindi fo ka taa se Amnesty International ma u ka jɛ ni ka nin ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ an ka kunnafoni ɲinina min tun bɛ a kɛnɛ kan o de Fatumata Tarawele ale ni Sɛk Kulubali an ka jɛ an ka u ka jaw filɛ. Kunnafoni di jɛlen tun bɛ tali kɛ
Barabolo min sigilen bɛ adamadenya hakɛ o tabatɔli ma ni o bɛ tali kɛ Observatoire citoyen contre l'impunité et pour la redevabilité kan n'ale damasɔnniya ye Sipuru ye ale ka nin kalo saba fɔlɔ in o wulikajɔw jaabiw dil'u kan a kɛra kadara min kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ kɔnɔ ka ɲɛsin kiriko ale bunakun kan ɲinanta barodasigi u fɛ o de bɛ tali kɛ adamadenya hakɛ tangali o dɔ bɛ se ka tɛmɛ kiri ale damakɛɲɛni o fana bunakun kan ni organisation ninnu an ye jateminɛ kɛ ni justice sociale célébration hukumu kɔnɔna na ka na résultat présenter résultat minnu bɛ ayiwa mɔgɔw ka hakɛ sɔrɔli labonyali lasabatili kɔnɔna na o jateminɛ fɔlɔ minnu kɛra o ye k'a fɔ ko lakana hukumu kɔnɔna na amélioration kɛra lakana hukumu kɔnɔna na généralement mais hali bi baara kan ka kɛ effort kan ka continuer cogoya min na lakana ka se ka sabati hali bi notamment région minnu bɛ centre ni nord ninnu na mais un peu partout jateminɛ filanan o ye k'a fɔ ko minnu yɛrɛ ye mɔgɔw ka hakɛ d'une manière générale an ye jate min bɔ o ye k'a fɔ ko an ka lajɛrɛ fɔlɔ la an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ gɛlɛya dan tɛmɛnen kɔnɔ ani minnu ka hakɛ kun violelen don kosɛbɛ an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ a dɔɔni bɔra la an ye mɔgɔ hakɛ min compter zen o ka dɔgɔ ni dɔ in ye an ye jate wɛrɛ minnu minɛ o ye jamana yɛrɛ filɛ nin ye transition période min na mɔgɔw ka laɲini ye mun ye laɲini dɔw y'a jira k'a fɔ ko hakilina dɔw y'a jira k'a fɔ ko lakana bɛ ka sabati dɔɔni ka tɛmɛ fɔlɔ kan hakilina dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko an kan ka segin ka na bɛjɛ fanga normal kɔnɔna na retour ordre constitutionnel kɔnɔna na mɔgɔ 50 kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 58 ɲɔgɔn kun ka hakilina ye k'a fɔ k'an ka segin ka na ordre constitutionnel kɔnɔna la bon maintenant an ye jateminɛ min kɛ globalement o de ye k'a fɔ ko liberté d'expression o espace réduilen no dɔɔni o réduction in an ka laɲini ye mɔgɔw ka se ka u hakilina di ka sɔrɔ u ma siran ka sababu kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ni jamana ɲɛmɔgɔw n'u bɛ mɔgɔw kunkilenna dɔn i b'u hakilina dɔn i bɛ se ka baara ɲuman kɛ mais ni mɔgɔw siranna ka kuma u bɛ i to yen i bɛ baara kolon kɛ don min na n'u kumana a bɛ na k'i bolo kungo wɛrɛ ye e t'a dɔn e t'u hakilina dɔn u bɛ min nɔfɛ e t'o dɔn donc et puis liberté d'expression in fana c'est très important démocratie kɔnɔna na a mana gɛlɛya cogo o cogo bɛɛ de ye malidenw ye an bɛɛ hakilina tɛ se ka kɛ kelen ye mais an bɛɛ de bɛ Mali fɛ ne hakilina ye o de ye an ka bi lajɛrɛ fana kun ye o de olu de kun kɔnɔna ye quoi hakilina jiginna ka yira aw la k'a fɔ ko nin baarabolo min ni o kɔni sigilen bɛ adamadenya hakɛ o tɔbɔtɔli kama fo ka taa se jamanadenya ale yɛrɛ lakɔlɔsili kama ni an bɛ o wele ko observatoire citoyen contre l'impunité et pour la redevabilité a kɔni kɔkɔrɔma donnen don ni cakɛda wɛrɛw ye n'o bɛ tali kɛ farajɛla kelenya ni an bɛ o wele ko union européenne min kɔnɔ fɛn min ye cakɛda min ni o bɛ wele ko TUNT o bɛ a kɔnɔ fo ka taa se Amnesty International Mali ma ka fara Free Press Unlimited kan. Nin waati in na an bɛ an kunda Mali marabolo kunnafoniw kan ni Fatumata Tarawele ale ka faralenw ye ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka o filɛ. Aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. An bɛ taa Sikaso mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yoroso ale sɛrikili la baarabolo kura dɔ sigira bange kɔlɔsi ale hukumu kama min baaraw kolomokarili kɛra ka sanga ni février kalo tile 9 san 2022 ni hakilina in kɔni bɔra baɲumankɛtɔ dɔ la min bɛ wele ko ONG Mali Stop International Mali wa a kun de ye yaasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye bange kɔlɔsi ale fɛɛrɛw kan nin baara in kɔni ɲɛfɔra Yoroso sɛrikili dɔgɔtɔrɔso 17 o bonyanko kɔnɔ min kɛra sababu ɲuman ye yaasa baɲumankɛtɔ maa ninnu olu kɔni na se ka gɛrɛ kɛnɛya tigilamaaw la cogo min ni ka ɲɛfɔli kɛ bange kɔlɔsi ale taabolo kan bange kɔlɔsi ale nafa de ye yaasa caman bɛ se ka bɔ denmisɛnninya la fo ka taa se muso kasaraw ma cogo min na k'a sababu kɛ bange kuntalajan o hukumu ye n'an bɔra Sikaso an bɛ taa Tɔnbɔkutu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnka ale sɛrikili la fɛn min ye Tɔnka mairie ye ta kɔni wulila o la ni a kɛra maa maramafɛntigi dɔw fɛ minnu bugutigɛnama dɔn ka sanga ni février kalo tile 9 su ka a dugu jɛ a tan san 2022 la seereyaw ye a yira k'a fɔ ko u kɔni kun ye mairie fo ka taa se mairie baarakɛla dɔw ka olu minɛ fɔlɔ sanga damadɔni u sɔrɔla ka olu bila nka a yirala k'a fɔ ko maa ni kɔni ma to nin tasuma ci in na nka mairie kɔnɔ minan caman de bɛ minnu kɔni tiɲɛna
ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa minakakaw fɛ dɛsɛbagatɔ du 400 o bonyanko olu le kɔni ye dɛmɛw sɔrɔ min kɔni kɛra ka sanga ni février kalo tile 9 san 2022 ni a kɛra minaka yɛrɛ kɔnɔ. Dɛmɛ ninnu kɔni bɛ tali kɛ balo kan ni o ye malo kilo 50 fo ka taa se ɲɔ kilo 50 sukaro kilo 50 ani tulu litiri 20 o bonyanko du kelenna bɛɛ ye olu de sɔrɔ. Dɛmɛ min tali kɛ an ka furancɛrɔ fanga ɲɛmaw ye dɛmɛdi minnu bila sen kan ka ɲɛsin maa degunnenw ma minaka dugu ɲɛmaw alalamaw fo ka taa se dinɛ ɲɛmaw ma u bɛɛ kɔni ye foli kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin ni dɛmɛ in sɔrɔli ye ani ka dugawu kɛ bɛn ani kelenya o na se ka sinsin cogo min an ka jamana kɔnɔ. Marabolo kunnafoni tɛmɛnen kɔ an bɛ an ɲɛsin kɔkan kunnafoniw ma ni Fatumata Jalo ale ka faraliw ye ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka u filɛ. Ka kɛɲɛ ni fanga dafiri min kɛra Burukinakaw ka jamana kɔnɔna na janvier kalo tile 24 u ka finitigilaka lieutenant colonel Paul Henri Sandayogo Damiba ale de kɔni sigira cɛmancɛ fanga o ɲɛmaya la min ni occasion kɔni kɛra arabado février kalo tile 16 Wagadugu dugu kɔnɔna na u ka jamana sariya sunbaw ɲɛna. Chad jamana kɔnɔdenw kɔnjɔrɔlen ka sababuya kɛ kumakan dɔw carilen bɔlɔlɔ sanfɛla la min ni o kumakan ninnu bɛ tali kɛ Chad Bamacikulu ɲɛma maa dɔ ale ni Centrafrique minisiri kɔrɔ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni u ka kumakan ninnu tun bɛ boli Wagner ko kumaw kan. Ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye Chad wasabulu maaw fo ka taa se u ka minisiri min ka branchilen bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma u kɔni ye weleweleda kɛ Centrafrique lasigiden yɔrɔ ka na ɲɛfɔli kɛ u ye Bangui ale ni Tima Erdimi cɛla la ni ale ye Chad Bamacikulu maaw ka ɲɛma dɔ ye. An bɛ an kunda Ethiopie ale jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afar ale dugu kɔnɔna na maa 300 kɔni de u sigiyɔrɔ bila ka kɛɲɛ ni Bamacikulu TPLF kulu maaw ka Bamacikɛwale talen ye ka ni maa ninnu kɔni sɛgɛrɛ janvier kalo tɛmɛnen. Ni ye a ta ka lajɛ nin kɔni ye a dɔgɔkun 3 ye tigere Bamacikɛwale TPLF kulu maaw kɔni ye binganikɛwale ba ta ka Afar dugu kɔnɔmaw sɛgɛrɛ ni o yɔrɔ kɔni ye kungo kɔnɔna ye min ni Djibouti jamana kɔni ma jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Kɔni ye a ta ka lajɛ yen dugu kɔnɔmaw kɔni bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ni ka u kunda yɔrɔ kan yɔrɔ min ni maakan kɔni tɛ u yɔrɔ ninnu na. Union européenne ka faraga Union africaine maaw kan olu kɔni bɛ ka na sigi ka fɔ kɛ bi Bruxelles ale jamana kɔnɔna na. U ka sigi ka fɛn min na boli min kan o de ye ka baaraɲɔgɔnya kura boloda u ni farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ farafina sɔrɔ kunyaw la. Hali bi an bɛ to kunnafoni kɔnɔ ni ka a walawala aw ye nɛgɛjuru sira lafasatɔ min bɛ ni a bɛ wele ko synergie des syndicats de la télécommunication olu kɔni ye hakili fali kɛ ni kunnafoni dilaw ye bi alamisa février kalo tile 17 san 2022 min kɔnɔna na u ye a jira ko u bɛ baara bila cari bolo da min ni u bɛ a daminɛ février ntɛnɛn nata in février kalo tile 21 ni ka taa kuncɛ février kalo tile 25 la an ka kunnafoni na min tun bɛ a kɛnɛ kan o de ye Umaru Koyita ye an ka jaw filɛ. Jɛkulu min ni ale ye synergie des syndicats de télécommunication n'o ye Sotelma Malitel ani Orange Mali ka lafasali jɛkulu ye olu ka bɔli caman kɔfɛ minnu dɔw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn darajere ani u ni kunnafonidilaw ka kuma ani u ni ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔfɛ olu kɔni y'a ye k'a fɔ depuis wagati jan kɛlɛ min ani fɔɲɔgɔnko min bɛ u ni association de consommateurs cɛ a bɛ fɔ o ma ko Remacotem n'olu kɔni y'u wele bɔgɔ jeninen kan min ye répondeur ko ye o kiiri min senfɛ ni tribunal ka jaabi y'a jira k'a fɔ ni cakɛda fila ninnu bɛ CFA wari miliyari ba caman sara association de consommateurs ye. Donc pour vous dire que ko in a tiɲɛ dɔnna et anw lafiyara bi an lafiyara i n'a fɔ an ma lafiya pepewu fɔlɔ parce que hali bi an y'a jira k'a fɔ mun fɔlen don tiɲɛ t'a la wa effectivement bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na bi en tout cas fɛn fɛn kan k'i da don dossier in na k'a kan ka se k'a baara kɛ bɛɛ y'i da don bɛɛ y'a ye k'a fɔ tiɲɛ b'a la donc kuma yɛrɛ sinsin yɔrɔ de filɛ nin donc ale y'a ka décision nin bɔ ka na kɛ sababu ye sisan ni kiiritigɛlaw y'u ka ɲangi bere bin société de télécom kan Orange miliyari 115 Sotelma Move Africa miliyari 56 an fila bɛ faralen ɲɔgɔn kan dommage an ye fɛn fɔlɔ mun décider an yɛrɛ damaw ye ɲɔgɔn ye
syndicat nani belajele anye ñogoy ka ye ka fo ko mbesina il faut que anga kuma ni ñogoy anga ñogon famia anga ta ñogon fe et o kera sababu ye ka fin do place ka na be fama bi synergie des syndicats de télécommunications du Mali o kele ango anga ta anga ñemo fe anga ta angu lame muni mumbe o ka ñefanye krenkere ñana mumbe ala nana ke anyu wele ngobo ole ke anga tu kelengele na fe angu fla yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ min olu fila kan ka se ka fara donc u fila nana u y'u ka ɲɛfɔli kɛ an y'an ka tata taw la an ko nin kɛlɛ in tɛ se ka kɛ cogoya si la n'a ma ɲɛfɔ baarakɛlaw yɛrɛ ye et an ye baarakɛla bɛɛ wele kelen kelen ka moyen bɛɛ bila notre disposition walasa ka se ka ci lase bɛɛ ma bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ AMRTP la AMRTP mu ningo ale de an ka secteur gendarme yi walasa u y'a yira k'a fɔ olu ka nin bɔli caman ninnu kɔfɛ an'u ka lajɛrɛ ninnu an'u ni an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye caman ninnu kɔfɛ ko a b'i n'a fɔ k'a fɔ ɲɛmɔgɔw kɔni ma kala don nin ko in na. Décision de justice dira ma k'a ka taa an ka compte de saisi donc an bɛ don min na i ko bi hali bi an ka compte de saisilen don o kɛrɛfɛ an talen ni mɔgɔ bɛɛ fɛ yen kuma la surunya la an nana mun de jateminɛ an ta o ta an bɛ taa koko dɔ de jɔlen sɔrɔ an ɲɛ a bɛɛ ye promesse de a bɛɛ ye promesse de a promesse n'i y'a lamɛn a ka di tulo la mais promesse tɛ compte saisi la wuli dɛ an dun filɛ nin ye o gɛlɛya de kɔnɔna la bi donc n bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna bin de kɛra an kan wa ni bin kɛra an kan anw en tant que syndicat an bɛ se mun na o tɛ ka kɛlɛ kɛ ko parce que anw yɛrɛ an bɛ ka jɔrɔ ni an yɛrɛ ye dɛ mais kɔlɔlɔ minnu b'a la an ɲɛ b'o de natɔ la o kɔlɔlɔ ye jumɛn ye ni comptes saisira y'a dɔn fɛn fɛn approvisionnement ye an ka site ni fɛnw na a baaraw tɛna se ka kɛ n'a baaraw ma se ka kɛ mun de bɛna se ka kɛ o ye sitew bɛ commencer ka bin wa an bɛ mun fɔ aw ɲɛna k'a ladɔnniya mun ye Orange fanfɛla ye site dɔw commencera ka bin mun ye Sotelma Malitel fana ye site dɔw commencera ka bin a ka faamuya bɛɛ fɛ an ka kɛlɛ ye o sinsin yɔrɔ in de ye comptes ka buli tɛgɛ ka bɔ comptes kan walasa cogo min na an bɛ se k'an ka baara kɛcogo ɲuman na pour que Maliens kana na réseau perdu u kana na connexion perdu fɛn mun bɛ kɛ sababu ye ka na ni fitinɛ ye jamana kɔnɔna la. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni nin gafe ye min ye an ka wolomasiri tabaw ka dɛmɛ so ye ni a bɛ wele ko direction du service social des armées olu kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ kulu yɔrɔ min bɛ wele ko association force patriotique de renaissance dɛmɛ in kɔni bɛ t'i jɔ malo bɔrɛ 1,1 miliyɔn ɲɔgɔnna kasabila ko ka kɛ ka wolomasiri taba minnu tanyana faso ye ka u denw ni u musow to ye ka olu dɛmɛ nin waleya ɲuman in kɔni kɛra kunu araba février kalo tile 16 san 2022 direction du service social des armées la an ka kunnafoni na min tun bɛ a kɛnɛ kan o de Umu Jakite an ka jɛ an ka jaw filɛ. Nin ɲɛnajɛ in kɔni kɛnɛ kan an ka chef d'état major ale ka ciden ni o ye colonel Musa Sisogo ye fo ka taa se directeur du service social des armées o ka ciden ni o ye commandant Alphonse Keita ye ani association force patriotique de renaissance o ɲɛma ni o kɔni ye madame Jawara Aiche Diko ye fo ka taa se an ka finitigilaka caman ma ni kɔni ye a ta k'a lajɛ ni ɲɛnajɛ in kɔni sigiku de k'a yira k'a fɔ ko bolodi ɲɔgɔnma o kɔni o ye fɛn ɲɛnama ye jamana kɔnɔ ko sabula ko o de bɛ na ni bɛn lakana fo ka taa se ɲɔgɔn faamu ma ani ɲɔgɔn minɛ jamana kɔnɔna na kumakan in kɔni fɔra tɔn in kɔni ka ciden o fɛ a tilala fana k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka jɔrɔnakɔba dɔ ye ka an ka finitigilaka minnu kɔni sara kɛlɛ la ka bonyamasegi ta ka a lase u ma ka sanga ni o kɔni ye baara min kɛ faso o ye ni kɔni ye a ta k'a lajɛ directeur du service social o ka ciden ni o ye commandant Alphonse Keita ye ale kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsi jɛkulu kɔni tɔndenw ma ka sanga ni o kɔni ye nin hakilina ɲuman min ta walasa an ka finitigilaka minnu sara olu musow fo ka taa se u denw ma u bɛ se ka bila lahalaya kɔnɔ walasa u bɛ se ka nisɔndiya cogoya min na. An filɛbaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na sɔni aw bɛna kunnafoni sɔrɔ nanzarakan na an bɛ a kan bɛ siɲɛ wɛrɛ.